ni Mali kunnafoni ye k'aw kunnafoniya Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan wuli i ka i kunda Play Store kan i ka Mali kunnafoni application kɔri dɔrɔn k'a sigi i kun cɔyi o ma kɛ e maa min fɛ dɔrɔn kunnafoni de bɛ se suri i kun i ko ntɔn Mali kunnafoni a fɔ kunnafoni soba. B'a sɔrɔ aw caman sigilen bɛ k'aw ɲɛmada k'aw ɲɛsin jabaraniw ma yaasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Mali kunnafoni TV bamanankan kunnafoni la min bɛ lawalawali k'aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ aw ye nin ye a kuma selen bakurunba kunnafoni a y'aw dan. An lajɛbaw k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn kunnafoni o daminɛnen ye nin ye kunnafoni daminɛla sa ɲinan lakɔlita bɛ siga minan kɔnɔ lakɔli min yɛrɛ kan ka ta nowamburu kalo tile gale nata la yira kɛra k'a fɔ juma tɛmɛnen na gouvernement ni lakɔlikaramɔgɔw kɔni ye ɲɔgɔn ye u ye sigikafɔ kɛ o sigikafɔw kɔnɔna la taama mɛnɛ wa sisi ma bɔ lakɔlikaramɔgɔw kɔni u sinsin bɛ u ka sariya sen de ka sariya sen min ye 39 sariya sen ye u kɛlen don ka yira kɛ k'a fɔ o sariya sen bɛ se ka bɔ a sira fɛ cogo min na gouvernement b'a fɛ ka yɛlɛma don o ko la u b'a fɛ k'a kɛ prime ani indemnité de ye n'o ye faranganiw ye o ma kɛ lakɔlikaramɔgɔw kɔni fɛ ko ye cogo si la lakɔlikaramɔgɔw ye yira kɛ k'a fɔ ɲinan lakɔliko kɔni a bɛ siga kɔni minɛn kɔnɔ o waati kelen na lakɔlikaramɔgɔ minnu ko u bɛ fɛ ka gouvernement dɛmɛ ɲinan kalanko ani san wɛrɛ kalanko kɔni kɔnɔna la olu ko fo ka olu ta foroba baara de la walima ka sɛbɛn kɛ ka di olu ma sɛbɛn mun b'a yira k'a fɔ ɲinan lakɔliko n'o ye san 2021 ye ani san wɛrɛ lakɔliko n'o ye san 2022 ye o kalanko bɛ se ka kɛ olu fɛ cogo min na. O tɛmɛnen kɛ ka bɔ sa kalafili o ka kɛ an ka jamana kɔnɔ yan o ye Nations Unies kɔni fɛla ko ba ye u y'a yira k'a fɔ u ka bolofara min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Conseil de sécurité olu ye laɲini kɛ k'a fɔ ko kalafili kan ka kɛ san wɛrɛ février kalo kɔni kɔnɔna la o waati kelen na Colonel Assimi Goïta n'ale ye an ka furanjɛla fanga ɲɛmaaba ye a ko bɛɛ ka i hakili sigi kalafiliw tɛ se kɛ cogo si la ni laɲiniw bɛɛ lajɛlen ma se sabati. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ sa soromani donbaw n'a bɛ fɔ olu ma ko avocat o kɔni tɛ labɔli kɛ an ka jamana kɔni kɔrɔ yan fan fɛ ani a camancɛ yan fan fɛ maa minnu kɔni dagayɔrɔ bɛn bɛ an ka jamana kɔrɔ yan fanfɛla ni a camancɛla fanfɛla ma olu kɔni kɛlen don ka weleweleta ta k'a kɛ ka an ka furanjɛla fanga maaw kɔni sɛgɛrɛ u bɛ se ka olu dɛmɛ cogo min na ni soromani donbaw ye n'a bɛ fɔ olu ma ko avocat walasa kiri minnu bɛ kɛ yennɔfan ninnu fɛ o kiri ninnu bɛ se ka tigɛ cogo min na tigɛcogo ɲuman na soromani donba ko kɔni bɛ nin maa ninnu na nin jamana kɔrɔ yan fan ani an ka jamana camancɛ yan fanfɛla kɔni na ko walasa sariya bɛ se waleya ka ɲa fo soromadonba de ka kɛ aw la yen nɔ mun bɛ se ka sariya tigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ko a bɛ wagati jan bɔ avocat tɛ an ka jamana kɔrɔ yan fanfɛla ani a camancɛla fanfɛla la o kɛlen don ka sariya ko gɛlɛya kosɛbɛ an ka jamana kɔni kɔrɔ yan fanfɛla ani a camancɛ yan fanfɛla la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ sa an bɛ taa kɔkan kunnafoniw la ntɛnɛn tɛmɛnen sɔgɔmada joona fɛ Sudan jamana kɔnɔna la u ka finitigilakaw kɔni wulila ka coup d'état de kɛ Sudan kɔnɔna la o waati kelen na u ye minɛli kɛ gouvernement kɔnɔma caman kɔni minɛla o maa minɛta ninnu na u ka minisiri ɲɛmaa n'a bɛ fɔ o ma ko Abdella Hamdok ale bɛ maa minɛta ninnu na. Kuma bɛɛ maa minɛ kuma bɛɛ maa dun nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen maa kɔnɔ dayɛlɛ muru o ye kuma de ye ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Mali kunnafoni ka compte Facebook a n'a ka compte Twitter kan an lajɛbaw nin de kɔni tun ye bakurunba kunnafoni ye k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan an b'a fɔ aw ye aw kan bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma.